Ani yantuma o bismillah page sanfɛ bita tɛ dɔwɛrɛ ye bita ye libanaw ka buru de. Ayiwa an mago bɛ jɔ farini mugu tɛntɛnni na. Farini mugu mana na kɛ cogo cogo i b'a tɛntɛn fɔlɔ. An mago bɛ jɔ u ka fununan kurukurumani na. I bɛ ji wɔlɔkɔlen ta i b'a kɛ ka fununan na. Ayiwa i bɛ farini mugu k'a la sisan. A donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ sisan. I b'a bila a ka sunɔgɔ miniti 20 ɲɔgɔn. Miniti 20 dafara an bɛna labaara sisan. I bɛ tulu dɔɔni kala. K'a n'o fana don ɲɔgɔn na. I bɛ farini mugu dɔ fara a kan k'a ni o ni tulu in bɛɛ don ɲɔgɔn na. Sisan i b'a labaara ni i bolo ye ka ɲɛ fo k'a don ɲɔgɔn na. Sisan an ka pati donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ. An b'a bila a ka sunɔgɔ heure 2 ɲɔgɔn. Ayiwa an ka farini sunɔgɔra ka ɲɛ sisan. An bɛna ta an b'a labaara dɔɔni. Sisan an bɛna kɛ misɛmani. Ni bɔlinunba de ka di i bɛ se ka bɔlinunba ta. Komi misɛmani de ka di ne bɛna n ta kɛ misɛmani. Ayiwa filɛ nin. I bɛ fini dɔ ta k'o datugu a da la. A k'a lafiya tuguni miniti 5 ɲɔgɔn. I b'a ta i b'a da pɔli kɔnɔ sisan. I yɛrɛ b'a ye a bɛ funu ka yɛlɛ. N'a fununa ka yɛlɛ dɔɔni i b'a yɛlɛma. I m'a ye a bɛ ka funu ka yɛlɛ. Ayiwa an ka burunin mɔna. Ale ni fɛn bɛɛ bɛ se ka dun. Buru ni fɛn o fɛn min bɛ se ka dun a n'o bɛ se ka dun. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a cari. Aw kana ɲinɛ ka abonner page la ka aw ni hɛrɛ bɛn.